pai ankle manli sama ke ne na ne yere de kama baro barake ga dinema wakati labana a shi tega nye ko ne ma ko ne ga tega atoko marfa mugu ci dugena chamancela ne anyere ira jena de ne ga mago manye ne demso fle ne kasola wa fene mugo foi ma lebu anga du kono mu fone na ko ne ga wawara di ma kibe basa ne mana doore la de fora me barake ne abenye me sise be barake ne fo tinye nga wawara dantike shu wal ne shu bi so make parce que yana yira jena de awali ko de ben kuro era kunta to do mi mina ta furakar ni bi ta furakar la ne ga wawara dantike ibi jo mita nga furakar kana ne nana mi ga so make ne te jo na ne ga war dini ma wallahi so make bugo fe ma jalen ko du so make nga war digana mi bona awan po ibi so bonna mun ne ma ko te ganye mi di bona mun ga ta la fi ka fu ma mu po ya po kabiri ne be ga bara ne ma korobo de ya me e ma korobo ne e ma korobo ne di ko ka mo ga war ne ko digi ko na e ta kalma ka fa ko ne muso miere ite ngol e ta kalma ka fa ko ne muso miere so make ko nga wawara dia ngom ta nga furakar kana ki nga wawara dia ni ma nga wawara dia nori tada mo go mulo bali ebe aw sigle no ka somo de togoche somo lagolo ne kala no ka somo togoche suno don mako bene uluta walla wa ke ga dima dore mako benye nga kola mako sadane ka kola mako sadane ka nga wardia ni ma to mi kutige de ne fana be kutige na ma dia jale ba dia goyala meta kana ni ala sona ma ne bina polisu wele ede kama wini mine ka ti kuda tuku kasola cha ni woy ni man ko de isige ne te fere ora ni yere jo ne zo zangulo ka fere ora ni yere ko Patron, comment vas-tu? Nahado Joshi. Non, ça va. Nahado la ça. Ça va. Monsieur le commissaire, ça va alhamdoulilah. Bah ça va, Dieu merci. Bah a kero yere di. Alle rek ma sigini ni yo. Jabre jogo di wallahi. Ina na wakati jume. Nana bi fayda nyere la. Fadila la. OK, o jaran ko jibo. Iba don le. Nyere kuma sigina ngome na isoda no bi. Effectivement. Donc comme sisan ko gelale no don. Depuis intariga mo fe no chien la ba mina nyado ki yere ti anobile. Effectivement comme ki transmission la. Effectivement. Bon o ko fe cliff la ko fe ne tra ni dominer mais ni wakati ndama man nge maga taw te ga son alini dinga nyoko yebile. Bon ne ko nere ma foi fam. Je vois. Effectivement ko be jogo mina programme do di nana anga baraka wala ko nana. Donc kun gelala ko jugu finalement an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ gɛrɛ mun bɛ yen nɔ o yɛrɛ ko mɔgɔ gɛrɛ mun bɛ na kɔnɔna na an ka ko ɲɛɲini ji ɲɛma jɛlen na kɛrɛnkɛrɛnya la ko caman bɛ dugumala na an tɛ min yɛrɛ dɔn donc visite mun bɛ na kɛ kɔnɔna na donc finalement f'an ka a ko sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ fɔlɔ o hukumu kɔnɔna na mais olu tun tɛ ne ni e cɛ gɛlɛya walima nɔgɔya ko kalama donc komi n tun bɛ mission na effectivement mission nɔgɔyara n yɛrɛ nana mais a koɲɛ bɛ cogo di yan sisan. Bon, il y a mis fort, Gelami pour moi, au nin doroni. Il y a fort, mais comme il y a beaucoup de c'est ça. Je sais que avec une bosse à la salle. OK. Un consigne d'or de Konana actuellement. Il y a pas de souci. Dem sur la fantala là. Mais c'est à vous, chama ba de bola ko yana sisa. Parce que galam me Konana. Ayam bulu ayam ko be sika sika nyalo ko Konana. Ya famia, mais ya kila tiki. Comme ne be ngaba, kala ko me inya bi dem sur la. OK. Wati kano wema, trawole. Il jen fait fo de tenebu. Ya famia. Des massa be ma famia comme non ni des massa be ko ya fam comme wallahi du caman cɛnni na kun tɛ cɛn tan tɔ. Cɛnni ma comme ça. O diyara n ye. Ni mago bɛ na waati o waati i bɛ n ka du yɔrɔ dɔn wa ni mago b'a la ka taa n nɔfɛ commissariat la waati o waati ka di i bɛ taa n nɔfɛ. N y'a faamu. Hali n'i y'a ye je vois ce matin là n ye n ka téléphone dayɛlɛ i ka appel caman bɛ n kunna parce que an bɛ yɔrɔ min na courant kun tɛ yen yarɔ courant tɛ yɔrɔ min na kɔni réseau ko kuma yɛrɛ tɛ se ka fɔ yen nɔ i y'a ye an kun bɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna yɛrɛ la mais alihamudulila an bɛ ala tanto. Dieu merci actuellement. OK, mon comme du tout il y a pas comme on t'attend de là. OK, meta. Merci beaucoup. Merci. Au revoir. Voilà. OK. Alors. Azarazu. Ya sur le fait. Ni nale ya. E fenene o di fenya na sa. Muso koni muso cɛman yɔrɔsila n'a cɛ f'i tɛ sini ta kɛ pɔlɔpɔlɔ ye segin ka na n bɛ ka kuma f'i ɲɛna k'a kɔrɔ d'a kan ka e tɛ bolo sini ye fo bolo ka taa da la o fana o cɛman ɲi sa i bɛna to na manamako la ten ka na taa n den kɛ kɛnɛmuden k'a sɔrɔ n den dun don a yɛrɛ don a datigɛ n'ala fɛnɛ don wa. N'a fɔra ko ne bɛ segin ka na e bɛ da la n kɔni bɛ mun f'i ye i taara n jatigɛ lajɔ
ka kanga da ye kana segin a ɲɔgɔn yɛrɛ kan I jatigi donc i kɛra jeli sisan quoi n tɛ jɛn n'a ye i kɛra jeli de ya n'i nana di papiye i bɛ da la k'a fɔ ko n t'a ko la e tɛ mun ko la Aïssatou wallahi ma ni ne man jija ni cɛ min fɛ ka ne muso hakili yɛlɛma k'a fara a muso kan cɛ kelen b'i bolo fila b'i bolo ne ka kelenni i bɛ fɛ k'o fara i ta fila kan o t'a jalen kunna kɛrɛ la n'a a cɛmancɛ ya a cɛ ni i bɛ ko wɛrɛ de kɛ a tɛ kɛ tan dɛ i bɛ ko wɛrɛ de kɛ hali i su yo i su de bɛ bɔ yan Aisha, hakɛ to dɛ. Awɔ n bɛ ji sigi ka na sisan. Awɔ. Sisan ta i k'i sigi. Aisha, ne kun mago gɛlɛnba de bɛ e la. A ka di kɔni. A man di dɛ. Yan du kɔnɔ ko e delila k'o jalen. Dina ka ko de don. Ne ya kuma silamɛya fɔ Kara ye. Ka kɛlɛ kɛ, ka bɔ kɛlɛ la, ka Kara nɛgɛ cogo sugu bɛɛ la. Kara ko nahi k'a tɛ Dina bila. Ne yɛrɛ kɔni ne nina banna ne dɛsɛra. N ko n bɛna kuma i fɛ. Aisha, i kana kɛ ne kama dɛ. I k'a kɛ Ala kama, kira kama. I ka kuma Kara fɛ mun bɛ se ka to Dina bɛ bila cogo min. Dina ye denmisɛnnin fitinin de ye. N'a fɔra Dina ka nin bɛɛ kɛ kaso la. Dina bɛ kaso la a bɛ kalo damadamani bɔ sa dɛ. A mɛnna yɛrɛ yɛrɛ de la ko dama tɛmɛna. Hali karamɔgɔ ni ne ko n bɛ taa Dina lajɛ karamɔgɔ b'a fɔ ko ne ɲɛ tɛ da Dina kan. A bɛ polisiso mun na a ma sɔn k'a fɔ ne ɲɛna. N'a fɔra i den bɛ kaso la e mun kan ka taa hinɛ la ka dumuni d'a ma mais e n'o ɲɛ tigɛ nani. Ni ne ko tɔɲɔ tɛ filɛ wallahi karamɔgɔ y'a kelen da Dina kan. Dina tɔɲɔna fo ka tila k'a fɔ k'a tɔɲɔna. Ne kɔni bɛ de deli i k'a kɛ Ala kama. I ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ karamɔgɔ bɛ se ka taa Dina bɔ cogo min. N y'a faamu kaamu. N'Ala na kira sɔnna ma. Ne bɛ ka kuma papa fɛ de mais halisa n bɛ dɔ fara kuma kan. Sinon su tɛ su ye tile tɛ tile ne tɛ kuma papa fɛ min na n k'a kana nin Dina ye. A b'a fɔ ne ɲɛna ko n y'a mɛn dɛ ko ne ka kuma ka ca a dun t'a bɔ ne b'a fɔ ko karisa o t'a la. Depuis Madinɛ bɔra du in kɔnɔ yan don min na sunɔgɔ ye 100 ne m'a ye ɲɛna. N ko duden si lafiyalen tɛ. N k'a kɛ Ala kama a kana ni Madinɛ ne yɛrɛ ye kuma bɛɛ fɔ n ko polisi Madinɛ filɛ ni polisiso min na n ko o tɛ Madinɛ solution ye. Denmisɛnnin filɛ nin i bɛ nɔgɔ don a la so kɔnɔna na yan dɔrɔn n ko mais n'i taara ni denmisɛnnin ye polisiso la kɔni surtout kaso wallahi n k'a y'a ja jɔlen de diɲɛ ko bɛɛ la. N ko a ja jɔlen ko bɛɛ la ne ye kuma bɛɛ fɔ a ko ne ma ko awɔ k'a y'a mɛn hali bi n'a ka biya sɔgɔmada na yanni papa ka bɔ ne kuma papa fɛ Madinɛ ko in na. Ni karamɔgɔ bɛ fɛ ne n'a ka kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ a ka fɛɛrɛ kɛ a ka Dina bila hali ne ka baara ko bɛɛ tiɲɛna sɔgɔmada na ne ka patron solila ka ne wele ko ne tɛ ka taa baara yɔrɔ la mun na n donna problème na n y'a ɲɛfɛ n ko tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ ka taa baara yɔrɔ la ne ka moto de tɛ ne bolo i yɛrɛ b'a kalama ne y'an ka moto feere wagati tɛmɛnen na n ko moto tɛ ne bolo a ko ne ma k'ale y'a moto san ko moto in tɛ tɛmɛ kalo 3 kan k'ale t'a kalama ko ne ka baara jɔlen ka sababu kɛ moto ye ko ne ka taa sini k'a bɛ moto in di ne ma k'a sɔrɔ moto ko tɛ o tɛ se ka ne bali ne ka baara yɔrɔ la taga la o don o don 150 bɔli k'a bɔ ka segin k'a bɔ ka taa a tɛ foyi tiɲɛ ne ye a tɛ foyi tiɲɛ nka Dina ko yɛrɛ de kama ne tɛ ka se ka n ka baara kɛ wa hali o moto ko yɛrɛ m'o fɔ karamɔgɔ ye koyi ne bɛ hɛrɛ sɔrɔ du in kɔnɔ yan nɔ n tɛ diɲɛlatigɛ fɛn foyi f'a ye parce que a mɔgɔ du in kɔnɔ ne mɔgɔ du in kɔnɔ wa n'i y'an ka moto kura sɔrɔ k'a fɔ de ko ale bɛna yɛlɛ ka moto kalo 3 kɔnɔ o ye moto kura ye k'a fɔ k'a bɛna yɛlɛ a kan kɔni o kuma t'a la. Kaamu hakili de bɛ nin ko in bɛɛ faamuya n'a ma ɲɛ ko kɔni kɛra kaban an bɛ jɛ halisa ka dɔ fara papa ka delili kan mɔgɔ min fɛnɛ don jagoya mɔgɔ tɛ delili mɔgɔ de i mana a deli ko min na sɔn ka di o ma ni jagoya e ni ne an fɛnɛ bɛ ka kɛli min kɛ ni kɛlɛ ani buramuso olu t'a solution kɔni ne bolo ne yɛrɛ y'a fɔ ɲɛna e dɛsɛra la kɛlɛ la cogo min na ne yɛrɛ dɛsɛra la o la ne b'an ka papa ka juguya kan b'an ka dumuni d'a ma Madinɛ ko in sababuya la mais e to kalama Ala b'o kalama. N y'a faamuya. Mais mɔgɔ min kɔni don jagoya mɔgɔ tɛ nɛgɛ ni mɔgɔ de don n'a kɔni ni papa ma hadamadenw ta mɛn wallahi a bɛ Ala ta mɛn a ko tɔ la parce que mɔgɔnifin n'i seko bɛ kɛ n'i kɛɲɛko nana wallahi a b'i kɛɲɛ. N y'a faamuya. Aisha
Aisha. Naam papa. Mena, kamu mena na kira cogo min. Aisha ne b'a dɔn Aisha ka di karamɔgɔ ye ka tɛmɛ ne kan wallahi fa bɛ Aisha weleli finesse dɔ la mais n tɛ foyi foyi ɲɛna wallahi e karamɔgɔ a bɛ ci da ye ko gɔyɔ kɛnɛ fɛn bɛɛ n'ala cɛ ni n ko ko min yafe ma fɛn min ya nkalon tigɛ n t'i yafe ma diɲɛ fara lahara kan ala kana n'i ka baarako nɔgɔya yɛrɛ ala k'i ta tiɲɛ. A dun kɛra cogo di? Ne ye ji sigi. I ji sigi a? Awɔ ji sigi. Ha, n ko n y'a ji sigi sigilen bɛ baro la. E bɛ mun kuma de la? Ayi ne ye ji sigi kan ne kun ye ne wele quoi k'an ka fila fɔ ne kun b'o sigilen b'o de la. N ko ka na sa. Awɔ. Ko i mana ɲini sigilen ye jaguma golo ka saya ye mɔnɛ ye bakɔrɔni sigilen suruku golo ka saya ye mɔnɛ ye ko ho Kamu. faden sako Kamu. fɛn tɛ maa min fɛ fadenw yɛlɛlila kwa mun de kɛra karamɔgɔ Kamu ne tɛmɛ ko 2 kɛ sa ne ko e ma ne ya. ni e y'a tɛmɛ ko 2 kɛ o kumana président de tɛmɛna wa walima gouverneur de tɛmɛna Kamu i cɛ de tɛmɛna e ne ma ɲɔgɔn ye depuis dugu jɛra e ne ɲɛ dara ɲɔgɔn kan. karamɔgɔ furu bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ depuis quand A furu tɛ ne cɛ. ne m'a fɛ n ko ne tant que dina ma bɔ n k'i k'a bila i kunna k'i furumuso tɛ ne yan E cɛ tɛ ne ye. an bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la karamɔgɔ dina ko kɛlɛ de don koyi tant que dina ma labɔ kaso la karamɔgɔ ni ne sɔnna i la furu ɲɔgɔnya la wallahi o kɔrɔ b'a jira ko ni ɲɔgɔn dangaden 2 ma bɔ an ka du kɔnɔ O tɛ baasi ye ni bo y'i kale bobarada k'a kale a bɛ to min na an b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. bɛɛ b'a dɔn k'a bɛ to bo de ta la A ma ban. bɛɛ b'a dɔn k'a bɛ to bo de ta la Kamu ne kɔni bɛna dɔ wɛrɛ f'i ye n'i bolo nin jamanaya de b'a to i y'a daminɛ a ye mun ye depuis wagati jumɛn depuis Madinɛ taara yen fɛ i ɲɛ dara kan wa i ɲɛ tɛna d'a kan dɛ. ne ɲɛ ma d'a kan yɔrɔ kara i ka o kati jalenya i k'o jugu sagoya n'i y'i ɲininka i b'a fɔ k'o ye cɛya de ye karamɔgɔ ni saya nana don min na nin bɛɛ bɛ ban adamaden kati mana ja cogo cogo ni i ye siriko 3 ni kankɔrɔ meleke de kara ni saya tɔ man ja wallahi ne kanku b'o dɔn e ni saya tɔ man ja parce que ne bɛ pɔsɔni kɛ dumuni na ne dusukasi bɛ ka tɔ k'a k'i kɔnɔ i bɛ sa wa n'i sara i sujugu taara lahara I b'a dɔn ne bɛna min fɔ e ɲɛna kan bi hali ni ne sara hali ni ne de sara e tɛna lafiya e ka sa siɲɛ 1 dɛ o la tɔɔrɔ foyi t'i kan ne bolo de ka wusa ma dɛ e kɛ e de bɛ sa karamɔgɔ wallahi ni saya ka suru ka tɛmɛ ne kan i bɛ se ka bɔ ne da la i bɛ se ka bɔ ne da la ka taa i fɛ kuma nege foyi tɛ ne la ni ne ko k'i nege bɛ na n ya nkalon tigɛ wallahi ala n'a y'i jan fo n'a y'i ja to yen e de nana foli kiri bɔ ne na koyi i ka minɛnw tɛ ka taa kɛ ka n ka minɛnw tɛ ka taa ne bɛ n sa yɔrɔ de la e de nana ne ɲininka e furutanjɛ e de nana ne ɲininka e ka so a fa an ka so ne y'an ka nasɔngɔ fɛngɛ papier bɔ k'o di e ma nɔ k'i ka sara i sera ka kalan ne ye mun don du in na e b'a da dɔn n'i y'a bɔ nin du in na wallahi dɔrɔmɛ 1 tɛ k'e bolo karamɔgɔ n kɔni tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna n'i m'a to a ja la wallahi i b'a to a goya la n'a fɔra k'i k'a to n'i m'a to n'a to nin kelen kɔrɔ fɛn min kelen b'a cɛ e karamɔgɔ e ye mɔgɔ qualité mun ye dɛ ne kati jalen don ka tɛmɛ i ta kan n'i ma sabali wagati la ne fɛnɛ tɛ sabali n'i ko k'an k'a bila daw da la a mana to mɔgɔ min ta la jeliw b'o mabali ma ne ye muso min ye ne b'a dɔn wallahi ne b'a dɔn k'a fɔ a tɛ kɛ ne na a tɛ fɔ ne ma a ka di ye cogo cogo an k'a kɛ ten don kuma caman mɔgɔw da la awɔ n bɛ kuma hali sini ni ko k'i nege bɛ na fɛn min ya nkalon tigɛ e bɛ bɔ bi ni ala sɔnna ma i bɛ na ka sɔrɔ mun b'i ka du in kɔnɔ ne yɛrɛ de b'a dɔn e karamɔgɔ tɛ ɲigan kɔnɔ k'i ko da i tulo bɛ n ka kuma na wala e karamɔgɔ tulo bɛ ne ka kuma na i bɛ bɔ bi i ka du a bɛ kɛ tomokolo de ye bi b'a ci k'a yɛrɛ kɛ n'i m'a kɛ i k'a fɔ ma tun jugu sago nantankolo ni ne ko k'e ma ne tɔɲɔ fɛn min ya nkalon tigɛ wallahi ni ne ko k'i ma n tɔɲɔ n ya nkalon tigɛ mɔgɔ tɔɲɔ na furu ɲɔgɔn jugu ne bɛ den bɛ wagati min e y'a nin fɔ ne ɲɛna e bɛ sa i ye n ka finiw labɔ awɔ ne ye finiw labɔ o bɛ dilan sanfɛ a y'i to i sigi tan n kɛra o mun ne ni kanku bɛ mun kɛlɛ la ne ni kanku ta bɛ wele kɛlɛ bi yan a ma kɛ laada ye sa papa ne kɔni bolo e kan ka kanku faamu ten tɔ
wolo tinga gele koy den wolo den a bachelor la wallahi tindo de be pa ti ko woro de famia jago yaro ni I nyere nye bala I jeli ye min kalo kono to nya abe deguna ite se ka sunoko ite se ka sunoko be ko fatori amano koy kan un time parce que a jogo koro do de mais ni zinata yere kan ka don ka fuku mido yere ki bulu le sula sa ma mata commissaire ko lablia Aisha nde tara commissaire fi amanya bo ne bina aw nyini ngade ne ko abulu ko an de fo ko un criminel assassin wona ou abulu ko hina de te an duskuna ni komi aw te den fa fana ni a demuso tela tindo ne bina o tindo ni fe na bi o tine kama tellement te fe demuso ka tien aka bon sagola o la ne bina madina doni sirafe est-ce que abga famia o la ne bina madina doni sirafe tellement akadie me fa ga glan ni ne nta aw fe ko tine hine demuso ni demba de e ba ro ko madina be ke feno ya mula abeke danga den bolon fe abeke yere sa ko den bolon fe no wa be ta kun fe wa laba e fa parce que iti to gloni jouer e drogu fere la ke erete drogu do taw solution fo ito la mati drogu tani madina ere sa ngo abata sa tataw na kan glantani wallahi abi glantani Aisha ne afam ne ni awma fam aya fam na ta fam aya tuy ya fam ne fam ya ko ne fa me ne fini be min fe na delile ni do jago ya ko taw delile do bi deli yere de ala kama tlaga sigi ga ta position le ga ta nye bere do ni ko na pa ma songa madine be position ne ma yoro fan yi ma sonka ali marina yira awna imana wuni nga kuma ko pan madine be afule ka kuma mi foni abuto kele ne fo komisari obina ta position kala ya o kele dente o kele nga mugoti madine kele te no akele de maye ha Panya famia ku ani be fefene ka on famia ka donga foko dina masati ni ka gel bashitala nego absa be mi mram so so la ka boso ko marina ko kapta dugo no kana atirim so lo kana nyon ku me woro do la de patila ni a shen daba na bani sisa lo so liga bode inte ka fu fam absa yere ga san so liga boko ina pa muso ya chite bango adra tu somo nse muso ya chite bango ite na somo jangata sula ngata na sangana publika ko mtendera toro adra tu chala la ojani mais problème me nete gala bi kan woni be gala kan woni be gala le kuma ka kunu ni be shini yara de ne be gata awo ameta amna kan ko fi ay Aisha mungera ha Aisha munigera adra tu blaga adra tu kana funi na ko kana songodi ama neni kan woni furumso ya furumso sabate o ve muso sabana na ta kalama chogodi adra tu bina muna ko na songo ko mi be ni ko nju ni bara de mali ay ha abuka bara de ka o place la ene ko juga mami ko kabina o de me bara la ebi jogo o na na fe amma de sanga bara la kan furu sanjole ni ya ne era furu sanjole ya no ande saranga bara jumela na ka be to bilige a to atino ke ya ne fa abeta kan unda falen soranye no ni asure ke no ga mutu sabana de ta ko anta kalama wallahi na to la kasabe bo e fala ka do akele ajugula ne isiano awa alla keleya ala yɛrɛ de keleya da ni kɔni bi cɛ fɛ jago be keleya la bilahi kan wa me baga kan ma ko daga bo ni bɛɛ be keleya wallahi fo ni te mɔgɔ ye amana to la kasa be bɔ kan win so adra to mume ite waja ngata na sa ne fela su kora kuma me kame flanda oroma o kuma ni ya fami yan dukon nan ga kira mugo sabade sisa ni Aisha ya bla e bata e kana ne ma ko na songo be ko na songo dia ngata to blike mu yi blola karamu ko muso sabana ne kira e ai kan wo ote ne te fena so kono olla mo ya sa ngau au de mebi me fe ka au de mebi e te fena so kono e na on chebe ni kon fe ke te fena so kono ni e ka au mogo nyene na ona mogo be ne na be na de nege kongo ba u shike ne denk farat dena eno ne ka doro me kila tita du kono ne o de fa koi tange madine mabla kongo ta ba diga kono du ngone anno alaje ki moso kan wadia ngata sugula e ka wardo bla le mene bolo e ka wardo bla le mene bolo
Ma dabo kama. I y'a dabɔ o kama e y'a dabɔ fɛn kama mun ka jugu ni nin ye e y'a dabɔ fɛn kama mun ka jugu ni nin ye wa n'a b'i hakili la k'i bɛ nin nɔrɔ karamɔgɔ la du in kɔnɔ yan nɔ o kuma ka bɔ i da kɔnɔ o to ka b'i da Komi I bɛ gala bi n ko min y'i dɛmɛ o kɛra kara ye n bolo o kunna diyagoya de ye dɛmɛ i bɛ se ka taa ka bɔ n ka da la yafa n ma ne b'ale diminen don sa e b'a dɔn ne diminen don e kɛra dɔnnibaga ye e kɛra lajɛlikɛla ye I kɛra jinɛ de ye du in kɔnɔ sa ni ne diminen don e b'o dɔn o tɛ Diinɛ wa ka ko de don ne b'ale diminen don o de la I n'an figi dinɛ ka ko don dinɛ ka ko tɛ taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ mɔgɔ mulubali siri tigɛlen aw bɛnbɛn kan tɛ yan ni Ala sɔnna ma dinɛ bɛ bila du in kɔnɔ yan nɔ an b'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛna yan dinɛ bɛ bila an b'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛna yan nɔ aw ni ne tɛ an bɛ ɲɔgɔn na fɔ fini bɔ fɔ nɛrɛ bɔ ni Ala n'a kira sɔnna ma mɔgɔ tɔɲɔnna ninnu u yɛrɛ ma tila labɛn Aisha Naam. na ne ko e kulo tɛ ninnu mankan e kulo t'a la kanu bɛ ka denni lajaba Papa bɛ fɛ ne fɛnɛ ka taa ne fɛnɛ ka lajɛ ka fara o kan ne ya ne tɛ se ka taa o la ne minɛ a dira to wele i ka wari in d'a ma ka tobili kɛ Hi. Ala nin kɛmɛ na nin tɛ wallahi ne yɛrɛ bɛ fɛ ka taa n ka na san ka tobili kɛ Ajaratu tɛ nin tobi Ajaratu t'a tobi diɲɛ fara lahara kan Aisha e ko jumɛn e m'a fɔ ko k'a di Ajaratu ma de ya e yɛrɛ bɛ taa na san e b'a tobi ni e ye den ka na in tobi du kɔnɔ a wele sisan i ka n ka wari d'a ma Papa yɛrɛ papa ko t'a la n k'i k'a wele ka n ka wari d'a ma n y'o de f'i ɲɛna I tɛ la ne y'a fɔ papa bɛ ka nin ko min ye n k'a bɛ ka diya ne ye bilahi ne ye nkalon tigɛ mais se tɛ n ye n'i bɛ mɔgɔnifin ka mara kɔni kɔnɔna na n'a ko min ye ko diyagoya de don I k'o kɛ mais ne kɔni ko nin ko in bɛ ka bɛn ne ma wallahi n ye nkalon tigɛ a tɛ ka diya n y'a la fitinin Ajaratu Ajaratu naam na yan Aisa ko ne papa ko ka 400 d'i ma k'i ka tobili kɛ wa n bɛ min f'i ɲɛna ka d'a kan fɛnɛ nin ka k'i ka tobili kɛ fɔlɔ a n'a laban ye du in kɔnɔ i tulo bɛ n ka kuma la ma daba kama kɛlɛko kama n bɛ fɛ k'aw dɛmɛ sabula n tɛ fɛn na awɔ ne y'a faamuya koyi e ye mɔgɔ ɲumanba de Ajaratu e ɲɔgɔnna mɔgɔ sɛbɛ tɛ wa e ye mɔgɔ ɲuman ne de ko n'i tɛ fɛ diɲɛ kɔnɔ i ka du tobili k'a kɛ bilen parce que fɛn fɛn bɛ don ne furukɛ kɔnɔ ne t'a fɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo ka don a la hali I bɛ ne sɔrɔ n ka fini ko la i t'a fɔ ko I bɛ n dɛmɛ n ka fini ko la n t'a fɔ I k'a kaɲi n ko n yɛrɛ bɛ se ka n ka baara kɛ sabula muso I kelen dɔrɔn de damaga ka I cɛ ka baaraw la ani I cɛ yɛrɛ balima dɔgɔninw a banna sinon hali I yɛrɛ balima minnu bɛ bɔ u fɛ yen ka na ka mun dɛmɛ I cɛ ka baara la I cɛ y'i cɛ de n'i t'o yɔrɔ dɔ fɛnɛ n b'o f'i ɲɛna kana to hali n'i seginna ka t'i ka furu la I cɛ kana n'a to mɔgɔ wɛrɛ ka tobili ka don I cɛ kɔnɔ jango k'a ka fini nɔgɔ ko n'i bɛ n ka kuma nɔgɔlennin fɔ mais n kɔni ta n bɛ ka n ka kuma in f'i ye a man di tulo la bi yɛrɛ ne bɛ ka sɛbɛ de f'i ɲɛna n t'a fɛ k'a mɛn tulo la jango ko k'i ka taa tobili kɛ bi ta in kɔni bi y'a fɔ n'a labɛn 400 tɛgɛ ta I bɛna fili ka di ne ma fana n'a ma diya I t'a minɛ a ma diya ne kɔni ye ne fɛnɛ ka dilen tɛ koyi a ma diya ne kɔni ye ne cɛ de ko k'a d'i ma k'i ka tobi sinon n'a danna e ni ne ma ne b'a dɛmɛ I ka tobi mun na o mana ne dɛsɛra n ka baara la I bɛ se ka taa ne ma dɛsɛ n ka baara la bilahi papa de bɛ k'e ɲɛ don ne na ko ko bɛ nin ko in na papa de bɛ k'e ɲɛ don ne na k'e bila n na molobaliya kɛla ne na wallahi bilahi hali ka t'i ka furu la ne yɛrɛ kɔni bɛ fɛ papa ka sira di e ma I ka taa I ka furu la yɛrɛ de wallahi pour que an bɛ se ka lafiya Aisha sigilen min dɔ la yan nɔ awɔ ne sigilen bɛ yan nɔ I taatɔ yan awɔ o ye n taatɔ ye papa e yɛrɛ ka baarako in bɛ cogo di e tɛ ka foyi fɔ ne ye famana ka kuma ne ye baarako in na dɛ ne ma ne ɲininka kuma o kuma I b'a fɔ k'a bɛ ɲɛnabɔ mais I tɛ ka fɛn fɔ ne ɲɛna bilen tiɲɛ don. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni an ka série kura ye Sinaya. Donc a ka bila kunna sisan I jɔ n k'a ɲɛfɔ
a ka faamuya donc sinaya ale ni fantanya ni ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na j'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na merci beaucoup ciao ciao. sɛgɛn tɛ mɔgɔ si danbe ye nka k'i yɛrɛ to a bolo o de bɛ se k'i kɛ bolo kɔfɛ fɛn. Thompson on the track. Ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka ferege bolo mobili kelen tɛ kara fɛ asa vilani kelen tɛ kara fɛ ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka ferege bolo negesi kelen tɛ kara ko asa gerisi kelen tɛ kara fɛ oh mama mama oh mama mama yafa ne ma oh mama mama oh mama mama yafa ne ma dɔgɔnu miiri bɛ kan kɔrɔ ni fɔ bɛɛ jigi bɛ kan si bɛ ka kɔrɔ ka taa alisa fosi du ma ɲa o tuma danga de don walima jugulamɔgɔ ye bɔ wa mama bɛ jigi ne la k'a sɔrɔ a t'a dɔn se t'a la munna bɛ bagan ne ma k'a sɔrɔ ne ma sɔn si ne ma ne bɛ ka dangu ne la baba ko ko n kana taa yala la n'o bɛɛ n'o tɛ ne bɛ bɛɛ fɛ ne bɛ bɛɛ dɛmɛ ne bɛ ɲɔgɔnnu dɛmɛ bolo ka tɛmɛ dɛ nɛgɛsi jɛgɛ dɛ i ka sira di ma nɛgɛ ka tɛmɛ dɛ ni ma ti dɛmɛ dɛ i bɛ nɛgɛsi ka nɛgɛla foro den gɛrɛ dɛ ne t'u si yɔrɔ dɔn mɔgɔ si kana ne sɔrɔ yɔrɔ fɔ ne t'u sɔn ngolo dɔn mɔgɔ si kana ne sɔn ngolo fɔ ne t'u si yɔrɔ dɔn mɔgɔ si kana ne sɔrɔ yɔrɔ fɔ ne t'u sɔn ngolo dɔn mɔgɔ si kana ne sɔn ngolo fɔ kara dizɛ nkɔfɔ bɛ n kɔrɔfɔ k'a sɔrɔ kara ma fɛn fɔ si ma mama duwawu sama ni ne ma sa mɛ caman k'i ye tiɲɛ don ko ka ca sira ka jan nka bɛɛ bɛ ɲa jugulamɔgɔ ka ca nka n b'an bali ka ko foyi dilan ni wari tɛ kara tɛ donso miliyɔn sayi ko kara tɛ donso ni wari tɛ kara tɛ donso miliyɔn sayi ko kara tɛ donso karaba ɲɔgɔn na bonso bɔlɔn na k'a sɔrɔ hali tɛ donso maa bɛ se ko dɔ la n teriya lɛgi tɔ to. Deception, Kokacha deception, deception, Kokacha deception. Kobe ka ɲagani bolo, kobe ka ferege bolo, mobili kelen tɛ kara fɛ, asa vilani kelen tɛ kara fɛ. Kobe ka ɲagami bolo, kobe ka ferege bolo, negesi kelen tɛ kara, ko asa gerisi kelen tɛ kara fɛ. Oh mama mama, oh mama mama, yafa ne ma. Oh mama mama, oh mama mama, yafa ne ma. Dɔgɔnu miiri bɛ kan, kɔrɔ ni fɔ bɛɛ jigi bɛ kan. Si bɛ ka kɔrɔ ka taa, alisa fosi du ma ɲa. Sidadi Kante di Alzadar, Bujazi, plombier Jara service depuis Nyamana. Sena Wati Banks, Colon, le compositeur. Yo, répétez comme c'est Thompson Beat, man. Infinity.